9TV jabarani filɛbagaw aw ni su aw ka don kibaru kɛnɛ kɔnɔna na an ka bi kunnafoni bakurubaw filɛ ye an bɛna da tulo kan k'a fɔ minisiriso min ka baara ɲɛsinnen don bagan mara ale ni mɔniko ma a y'a ka yamaruya sɛbɛn caliw baara kurumu karili sɔgɔmada in na kunnafonidilaw ɲɛna n'o tɛmɛna ka bɔ yen bi don kibaru kɛnɛ kɔnɔna na an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko jɛkulu min ka baara ɲɛsinnen don selenge baji ko ma ale ni marikala a y'a ka san 2019 baara kɛlenw bɛɛ lajɛlen yira kunnafonidilaw ɲɛna ni an ka kunnafoni bakurubaw ye ka fara kunnafoni caman kan an bɛna min lase aw ma don kibaru kɛnɛ kɔnɔna na bonya ale ni karama kɔnɔna na a y'aw bisimila. aw minnu tɛ sɛgɛn an filɛli la jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan an bɛ aw bɛɛ kelen-kelen fo aw ka don kibaru kɛnɛ kɔnɔna na aw minnu ye 9TV jabarani suganti yaasa ka kunnafoniya sɔrɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ayiwa sa i n'a fɔ n y'a fɔ aw ɲɛna kunnafoni bakurubaw la cogoya min na minisiri min ka baara ɲɛsinnen don bagan mara ale ni mɔniko ma an ka jamana kɔnɔ a ye kunnafonidilaw wele sɔgɔmada in na yaasa k'a ka yamaruya sɛbɛn caliw baara kurumu karili kɛ a dabɔkun ye fana yaasa baarakɛminɛ a n'a kɛyɔrɔ bɛ se ka sɔrɔ cogoya min na yaasa an ka faamuyali caman sɔrɔ nin ko in na an ka Aminata Daɲɔn lamɛn a n'a ka jatala n'o tun bɛ kɛnɛ kan n'o ye Bakari Kone ye. Walasa u ka baaraw bɛ se ka kɛ fɛn sabatilen ye minisiriso mun ɲɛsilen don jamana ka bagan mara ko fo ka taa se jɛgɛmɔli kow ma ale ye baara kura dɔ sigi sen kan mun bɛ se ka kɛ sababu ye ka baganw ka taa ni ka segin n'u ka dumuniko nɔgɔya jamana kɔnɔna na fo ka taa se kɛrɛfɛ jamanaw fana ma o de hokumu kɔnɔna na u ka nin jɛrɛ in sigila bi sɔgɔmada in na jɛrɛ in kun cɛlen u ka coordinateur ale ye ɲɛfɔli kan ye an bɛ bi baaraba de la parce que nin y'a san 2 ye an bɛ ka CNT n'o ye jɛkulu min bɛ sigi Maliba kɔnɔna na Faba kɔnɔ région kɔnɔ cercle kɔnɔ commune kɔnɔ ani village kɔnɔ mun ka baara ye k'u ɲɛsin baganw mun bɛ taa ka segin kɛ dumuni na an ka jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan o jɛkulu min kan ka sigi n'an b'a fɔ ma bureau o bureau a kan ka sigi Bamakɔ yan papier min b'a yamaruya o bureau sigili la an bɛna ɲɔgɔn ye kɛ o papier kan o tuma n'an bɛnn'o kan papier bɛ se a seyɔrɔ la pour que région kɔnɔ baara nin a bɛ se ka boloda yen nɔ. Ni projet kura in ka laɲini jɔnjɔn ye mun ye a kɔkɔrɔmadonbaga ye jɔn ye. An ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye pour que an b'a fɔ bagan mun bɛ taa ka segin kɛ n'an b'a fɔ ma transhumants pour que olu bɛ se ka kɛ an ka jamana kɔnɔ gɛlɛya kana y'a la nɔgɔya kana y'a la an ka ministère mun bɛ bagan mara ni jɛgɛko kunna a b'olu dɛmɛ cogo min na pour que bagan maralaw bɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ u ka taa ka segin la mun ye baganw ka dumuniko ye n'o bɛ sɔrɔ nɔgɔya la ni kɛlɛ mun bɛ k'a la a yirala k'a fɔ u ka taga sigi nin na u ni bɛ gɛlɛya caman sɔrɔ la donc nin bɛna kɛ bureau ye bureau min b'u dɛmɛ pour que k'o baara nɔgɔya an bɛɛ bolo ministère b'a la bagan maralaw b'a la sɛnɛkɛlaw yɛrɛ b'a la parce que sɛnɛkɛlaw fana bɛ sigi baara kɛ yɔrɔ mun na a ka ca la baganw bɛ taga yen yɔrɔ de la donc o bɛ na ni gɛlɛya caman ye jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan ni n ko jamana kɔ kan o ye jamana wɔɔrɔ de ye an ka bagantigiw minnu bɛ taga jamana wɛrɛ la ka taa dumuni ko la yen nɔ olu fana bɛ gɛlɛyabaw sɔrɔ donc CEDEAO y'a jira k'a fɔ Sahel jamana ninnu an bɛɛ ka nin bureau sigi pour que fɛn fɛn ye transhumants ka gɛlɛya ye o bɛ se ka an dɛmɛ pour que o gɛlɛya k'olu wuli ka bɔ yen dɛmɛba o tɛ dɔwɛrɛ ye gouvernement ka baara de don mais projet PRAPS projet régional d'appui pastoral niveau Sahel ale de bɛ kɛmɛ ka baara nin ta n'a sɛbɛn ye parce que a sɛbɛnla ale ka programme kɔnɔ k'a fɔ ale de b'a financer. Bagan mara ni jɛgɛmɔ minisiriso secrétaire général ale bɛ ɲɛfɔli k'an ye projet in yɛrɛ hakilina ɲuman nana cogo di. La mise en place du comité national de la transhumance CNT est une émanation de la décision ADEC 5/98. Ni jɛkulu in sigili sen kan a sɔrɔla CEDEAO jamanaw ye sariya minnu sigi sen kan bagandagayɔrɔ yɛlɛmali ko bunakun kan
octobre kalo tile 31 san 1998 la CEDEAO jamana caman y'u ka bagandagayɔrɔ yɛlɛmali sariyaw don u ka bagangɛn baaraw kɔnɔna na. U ye ɲɔgɔn ye caman kɛ Benin, Togo ani Niger bagandagayɔrɔ yɛlɛmali kan u ka jamana kɔnɔ ani jamana wɛrɛw kan. An ka jamana mago b'a la teliyala ka nin baara ninnu ɲɔgɔnna sigi an ka jamana kɔnɔ. Ni biro national in sigilen kɔ, jamana fanto gouverneur fana se bɛna ye nin ko in na walasa degun mun bɛ baganmaralaw, bagangɛnnaw fo ka taa se sɛnɛkɛlaw ma olu bɛ se ka nɔgɔya cogoya min na baganw ka dumuniko n'u ka taa ni ka segin na. Kunnafoniw lasira la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko sɔgɔmaden na jɛkulu min ka baara ɲɛsinnen don selenge bajiko ma ale ni marikala a ye kunnafonidilaw wele sɔgɔmaden na yaasa k'u ka san 2019 baaraw bɛɛ lajɛlen ɲɛjira u la. Lajɛ ɲɛmaya bɛɛ tun bɛ anw ka minisiriso bolo min ka baara ɲɛsinnen don kuranko ale ni jiko ma ale ka ciden tun bɛ nin kɛnɛ kan. Awa Adama Kulibali fo ka taa se Umar Traoré ma olu fana tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna na o y'a sama min na an ka ɲɛmada o fɛ. Ni ɲɔgɔn ye baara min daminɛna sɔgɔmada in na ji kun ye ɲɛnabɔbaw fɛ a kun ye ka u ka san 2019 kɔnɔ baaraw jaabiw fɔ ɲɔgɔn ye ni ka sankura baaraw boloda lawaleyali sira kan. Bamananw ko dalen na ko mɛn dan ye mɛn tigila ye. Yaya Bubakar ni ale de ye cakɛda in ɲɛmaa ye a ye ɲɛfɔli k'an ye sigi in ko la. Ni commission ni ji jɛkulu de do ni ji jɛkulu ni a bɛ kunnafoni de di mɔgɔ min baara kɛ ni ji ye i n'a fɔ sɛnɛkɛlaw i n'a fɔ mɔnikɛlaw i n'a fɔ baganmaralaw a bɛ kunnafoni fana di mɔgɔ min bɛ yelen di mɔgɔw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la tilema waati fɛ donc ni ji jɛkulu ni u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ mɔgɔ min b'a kɔnɔ u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kalo siɲɛ kelen donc u bɛ kunnafoni do bɛɛ b'a dɔn kabi a y'a daminɛ a bɛ baara min na baara ɲuman de don u y'a dɔn cogo di san 2017 la ji san caman ma na ba ninnu ma fa sɛnɛkɛlaw dɔw bɛ yen u bɛ baara kɛ n'a sɔrɔ sani samiya ka don donc an taara olu fɛ k'a fɔ ye ko jina o san comme ji bɛrɛ ma na u tɛ se ka baara kɛ u b'a fɔ contre saison donc o ma kɛ donc o ye nafa dɔ ye san 2018 o sanfɛ ji ba nana donc ba ninnu bɛɛ falen don donc o san fana an taara olu fɛ k'a fɔ ye a y'o janto aw yɛrɛ la parce que ji caman bɛ yen donc n'an ma kɔlɔsi a yɛrɛ la ji bɛ se ka tiɲɛli kɛ donc o san fana fɛ donc kunnafoni mun dira a y'a to tiɲɛli si ma kɛ donc bɛɛ bɛ ni ji jɛkulu ni mun bɛ sisan bɛɛ b'a nafa dɔn donc o de kosɔn san o san an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ an bɛ hakili di ɲɔgɔn ma walasa ji ni a bɔɲara a kɛra fitini ye bɛɛ bɛ se ka a ta sɔrɔ a la pour que a ma kɛ ka ɲɛ. Maa o maa cakɛda o cakɛda ni olu da bɛ don jiko la Mali fantan ani 4 bɛɛ kɔnɔna na olu bɛɛ tun bɛ kɛnɛ in kan. Mopti mara jiko ko ɲɛnabɔbaga a y'a nakun fɔ an ye ni k'a ka laɲiniw farafansiya an ye. Lajɛ min bɛ boli salon baara minnu kɛra ji baara kɛko ɲuman kan salon baara minnu k'a kan bi o bɛna a kimɛli kɛ ani ka laɲini wɛrɛ boloda ka bɛn ni 2020 pour que laɲini bɛ se ka sabati cogoya min na. Bon laɲini tɛ dɔwɛrɛ an bɛ fɛ ka sigidaw lakana ni ji hokumu de donc pour que ka hakilina dɔw bila sen kan hakilina b'a to bɛɛ bɛ se ka o tɔmɔta sɔrɔ ji la cogo na pour que sɛnɛ bɛ se ka yiriwa o de ye an ka laɲini kun ye. N'i y'a mɛn ɲɛmaa i bɛ cikɛlaw de kama donc an bɛ fɛ ka welewele kan da an ka cikɛlaw ma pour que u ka se ka fara anw kan min laɲini min bɛna boloda ka bɛn ni campagne 2020 pour que laɲini bɛ se ka sabati cogoya min na. PCAGIR ni o ye Direction nationale de l'hydraulique cakɛda bolofara dɔ ye o baarada in de ye ni lajɛ in labɛn ni k'a musakaw bɛɛ bɔ u ka ko ɲɛnabɔbaga tun bɛ kɛnɛ kan a kumana an ye. Ne ka cakɛda kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka baara ye min ye nin commission in kɔnɔ anw bɛ commission in appuyer de k'u ka réunion ta en charge ani an bɛ atelier min na bi ne de ka projet o activité wari bɔ walasa lajɛ in ka se ka kɛ an ka laɲini ye min ye bɛɛ bɛ se ka faamuyali sɔrɔ cogo min na commission bɛ baara min kɛ parce que commission in bɛ ka baara kɛ mɔgɔ caman ka baara lakodɔnnen tɛ o de y'a to bi an ye mɔgɔ wɛrɛ caman wele min yɛrɛ tɛ commission na pour que u ka
baara nafa bɛɛ ka dɔ sɔrɔ a la ne bɛ a ɲini bɛɛ fɛ cɛ ni muso kɛrɛnkɛrɛnnenya na muso u k'u mago don ji la mɔgɔw ka ji tiɲɛni ka dabila bɛɛ k'i wasa don ji la k'i ka baara k'a la a tɔ ka bila kɔmɔgɔw ɲɛ. Direction nationale de l'hydraulique ani CGSM ɲɛma a ka kumaw kɔnɔ a y'a jira n'a ka fɔ ko musakako gɛlɛyaba de bɛ u kan u ka baara ninnu lawaleyali sira kan k'o de kama ni sigi in na u ye ministère des finances maaw wele yaasa u kana u ka baaraw nafa n'a yanga kɔlɔsi hakilina jiginna k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko commission in kɔkɔrɔma donnen bɛ Pays-Bas ambassade de fɛ Mali kɔnɔ. Kunnafoni nasira la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ k'an ka premier ministre n'o ye Dr Boubou Cissé a ye bagabagali ta k'a ɲɛsin l'école karamɔgɔ ma k'a bɛna l'école karamɔgɔ 300 ni kɔ de ta o de hukumu kɔnɔna na ko wele laselen don bɛɛ lajɛlen kelen-kelen ma fɛn fɛn min ye volontaire ye a ko la kɛrɛnkɛrɛnya la muru tilala IFM kalan na ani san 2018 fo ka taa se san 2019 sɛgɛnnafiɲɛbɔbaw ma o de hukumu kɔnɔna na Aminata Daɲɔ fo ka taa se Bakari Koni ma o ye yɛrɛyɛrɛli kɛ dugu kɔnɔna na yaasa ka jamanadenw hakilina dɔn a ko la o y'an sama min na jamanadenw hakilina ye min ye nin ko in na an ka ɲɛmada o fɛ. Nin y'a tile damadɔ ye kunnafoni sɛbɛnw carilen n'o jamana fan bɛɛ n'o ye ko Dr Boubou Cissé an ka jamana minisiri ɲɛma k'ale ye bagabaga ta ka lakɔlimɛtiriw sɛgɛrɛ n'o ye ka maa 15 bɔɲɔnko ka olu ta ka o bila lakɔlimɛtiri ninnu nɔ la kalo 6 kɔnɔna na o de hukumu kɔnɔna na jamana kɔnɔdenw y'a yira k'a fɔ ko o tɛ ko bɛnta ye jamana kɔnɔna na sabula k'a bɛ se ka na ni kɔlɔlɔ wɛrɛw y'a kɔfɛ. San joli filɛ nin k'a daminɛ Alifa fo ka na fo bi ka na télé kɛ san kalan ma se k'a yɛrɛ sɔrɔ fiyewu olu ma anw denmansaw cogo si la ne bɛ pinɛkɔli de kɛ e b'o pinɛkɔli de ko ne ye n den ka ekɔli sara nin na fo ka taa san joli kɛ n bɛ se ka sara wa n tɛ se ka sara la kɔni public y'anw ta de ye an bɛ se ka n denw don na u bɛ taa yɔrɔ jan an bɛ se k'u dɛmɛ ka kuru d'u ma ka dogu ye ka misala yɔrɔ jan maintenant k'o bɔra sisan ko k'a kɛ ko a bɛ kɔrɔlenw bila ko kura ta ale ye kura ta sisan e ye kɔrɔmanw bila e y'a bila fɛn dɔ kama o kuraman fana bɛ n'o kelen na tuguni sa k'a so ma a bɛna wari kuraman ninnu ma aw de kɔrɔman siɲɛ kelen a ka jan kɛ baara ɲɔgɔn fɛ. Ne yɛrɛ kɔni bolo ko bɛnta tɛ quoi ko bɛnta tɛ o bɛ na ni mankan wɛrɛ ye jamana kɔnɔ o man ɲi anw ye parents d'élèves ye an tɛ mankan fɛ an kɔni b'a fɛ an denw ka kalan kɛ. Ne b'a fɔ ko ɲuman tɛ ka da kun min kan ni olu ye écolemètre u ye 15 000 de tɛ u ye 15 000 min fɔ k'u bɛ n'olu recruter ka 6 mois contrat d'u ma bon en cas ni ko yɛrɛ sera ka ɲɛnabɔ n'olu ni écolemètre nana bɛn fɔ ka na kɔfɛ est-ce que a tɛna kɛ sababu ye o mɔgɔ minnu recruter la nin olu bɛna se ka bila cogoya jumɛn na ten fana. Mali écoledenw sɛgɛnna niveau bɛ ka jigin ka taa fɛ ça ne va pas donc état ka to ka bɛɛ kɛ enseignement niveau ka se ka rehausser bon école karamɔgɔ kɔrɔ ninnu tolen nɔ ka na kuraw ta ne yɛrɛ bolo o t'a solution ye parce que jeune diplômé dɔw bɛ yen nɔ bi n'u ye enseignement kalan kɛ ka ban n'u sigilen don o de ka ca n'i y'olu ta sisan k'i b'o ka kɔrɔlen ninnu remplacer expérience ko bɛ n'o bɔ ɲɔgɔn ma maître dɔw bɛ yen nɔ o bɛ se ka école dɔ faamuya aisément matière dɔ la mais mɔgɔ kura a ka gɛlɛn tɔgɔ dun b'a la i bɛ ka kalan kɔni kɛ mais a ka gɛlɛn écoledenw ka se k'i faamuya donc ne kɔni bolo o t'a solution ye. Ayiwa n bɛ tasi bila kɛ fɔlɔ an ka sɔrɔdasi minnu sara kɔsan na alors ala ka hinɛ o la n'i y'a jateminɛ Mali indépendance bɛ ta wagati min na Modibo tile la danbe de tun b'a to ni corruption tɛ yen danbe de tun b'a to ni wari tɛ yen ni warijumu tɛ yen Musa tile la ale ye règlement min kɛ 10 millions ni i y'a suɲa jamana kun i bɛ faga mɔgɔ caman taara kaso la o nɔfɛ. Depuis démocratie nana sa suɲali cayara décision bɛ ta ka sariya ta mais a si tɛ appliqué fɛn min corruption ko jamana nafolo yuruguyuruguli o sira ye fo k'an se bi ma ni ɲɛmɔgɔ minnu bɛ sanfɛ ni don o don a bɛ ka fɔ ko yɛrɛ nɛgɛkɔrɔla la ko miliyari tununa dugumamɔgɔw ɲɛnbɔ la o bɛ gɛlɛya min na o ka droit ye ma sara n'o o m'o ɲininkali kɛ n'o o m'o o nɔfɛ ma bɔ o ka droit bɛ sara wa sanfɛmɔgɔw tɛna a wari bɛɛ dun wa n ko problème de bɛ Mali kan bi ni sanfɛmɔgɔ ma exemple
misali ɲanama di dugumamɔgɔw fana bɛ wuli k'o taa nin yɔrɔ in dɛ an bɛ o de gɛlɛya la jamana nin kɔnɔ bi n'o tilenna dugumamɔgɔw fana bɛ sɔn ka sacrifice accepter mais dɔ ka dulɔ min dɔ ko o ŋwanaŋwanakan fɔ. Maa caman de y'a yira k'a fɔ ko ni nin kɔni kɛwale in kɛra jamana kɔnɔna na k'a bɛ se ka kɛ sababu ye ka jamana ka kalanko segin kɔ. Dɔw ka laɲini ye k'a fɔ ko jamana ɲɛmaaw ka sigi ka fɔ kɛ ni lakɔlimɛtiriw ye walasa ɲinɛ san kalan kana kɛ fu ye. A se a ma bɛɛ maliyɛn de o lakɔlimɛtiriw min bɛ ka kuma in kɛ nin o mɔgɔ tɛ fasobiliki mɔgɔ dɔ ye wa n'u ye fasobiliki mɔgɔ dɔ ye u k'u wele k'o fana ta d'u ma. U ka hali bi togoya bɛ kɛ o ni kɔrɔlen ninnu ka bɛn a la pour que Mali niveau bɛ se ka yɛlɛ n'o tɛ n'o ye maakɔrɔ recruter a bɛna ekɔlidenw ka niveau tɔ tiɲɛ ka taa fɛ de. Ka aw ladɔnniya k'a fɔ ko jamana kɔnɔden fanba kɔni hakilina ye lakɔlimɛtiriw kɔkɔrɔmadonni ye sabula ko o b'u ka kɛlɛ kɛ sariya kɔnɔ. Ayiwa sa an bɛ dugawu de kɛ Ala ka jisuma kɛ ni fura ye. Ayiwa ni kunnafoni de bɛ an lata jamana kɔkan kibaru la min bɛna lase anw ma Idirisa Badimi fɛ. An bɛ bi kɔkana kibaraw daminɛ farafinna an bɛ taa Côte d'Ivoire jamana kan. Guillaume Soro n'ale ye Côte d'Ivoire premier ministre kɔrɔ ye a ye kunnafoni di kɛ kunun tarata janvier kalo tile 28 Paris Faransi jamana kan. A ka kunnafoni kɔnɔna na a y'a jira k'a fɔ k'ale bɛna kɛ cɛbɔ ye kalafili nata san 2020 kɔnɔna na. A y'a jira fana k'ale nɔminɛli ko fanga nɔfɛ k'o ye kalo-kalokan ye wa k'a tɛ sariya kɔnɔ. A tilala k'a fɔ k'a bɛna se maa minnu ɲɛsinnen don adamadenya hakɛ kɔlɔsili ma k'a bɛna se olu ma waasa a nɔfɛmaa minnu minɛna kabini décembre kalo tile 23 san 2019 kɔnɔna na n'u bɛ tɔɔrɔ la kaso kɔnɔ u bɛ se ka lafiya da sɔrɔ cogoya min na. Kunnafoniw kɔnɔna na an bɛ taa Siri Bashar el-Assad n'a ka kɛlɛcɛw ye kunnafoni di kɛ banbanciw dagayɔrɔba min bɛ yen n'ale Martal Noman dugu ye k'u ye tɛgɛ kɛ o la n'a bɛ Ilet mara kɔnɔna na k'aw ladɔnniya k'a fɔ k'i kɔ da Bashar el-Assad fanga na a daminɛna nin dugu kofɔlen in de la marisi kalo kɔnɔ san 2011 kɔnɔna na. Nafaba de bɛ nin dugu minɛli la Bashar el-Assad n'a ka kɛlɛcɛw bolo barisa a bɛna to Bashar el-Assad n'a ka kɛlɛcɛw bɛna surunya Idlib dugu la n'o yɛrɛ ye banbanciw ka faaba ye wa fɛn caman de bɛ tɛmɛ nin dugu kofɔlen in fɛ ka don Siri jamana kɔnɔna na. Ka kunnafoniw kuncɛ an bɛ taa Palestine jamana kan Amérique jamana ɲɛmaa n'o ye Donald Trump ye kunun tarata janvier kalo tile 28 a ye kunnafoni di kɛ a ko gɛlɛya min bɛ Palestine ni Israel cɛ ko k'o ban k'o fɛɛrɛ b'ale bolo a ye fɛɛrɛ in bɔ ka da kɛnɛ kan jateminɛw y'a jira k'a fɔ ko fɛɛrɛ in na ko minɛn da jɛngɛnna ka taa Israeliyɛnw fan fɛ o yɔrɔnin bɛɛ Palestine jamana ɲɛmaaw y'a jaabi k'olu t'a la bi u t'a la sini Mohamed Abbas n'ale Palestine jamana ɲɛmaa ye ale ko Jerusalem tɛ feere fɛn ye wa Palestiniens ka hakɛ fana tɛ feere fɛn ye. Ni de bɛna dan se an ka bi kunnafoniw la min labɛnna Nef TV ɲɛmaayaso ale ni Fasiri Jama ka bolodi ɲɔgɔn sababu la ka lase aw bɛɛ kelen-kelen ma ka kɛ ni janvier kalo arabadonya laban ye san 2020 an bɛ foli lase aw bɛɛ kelen-kelen ma aw ka ɲɛmadali fɛ Ala ka su hɛrɛ di anw ma k'anw lakana.